kan sisan marifa ko mun ko isanno o kuma na ne ma fe mun nyina na de ne nyina namgo do nen mul la zangra repede gara mu repe kan ifa nga fasa kale ndai la dia kani patron Jordani bla pe kono ko bende patron Jordani ni mana ni mobilier ne babla so yo kan na tan ne ke concert yaro la na tan de ge nga kinziri mbe jakui kan eske ko ngolo kai ne biki yere ne ko ne ka kinziri ma bad ibnata jon jamnata ma bad ibnata dim senu nga chai I ma ko bad ibnata ala wow an balma malik na foni la jabako amo fo danti foli mina bi ami baro kenen ni kan baro kenen émission mi labelen do malik na foni fait wala ça ko la donya aka artiste ka vika nango artiste art c'est complexe baro kenen be bela jelenita comédien donc les dalao musicien tout genre comme obora ka ici ça kanini patron Jordan ni bambulu bi koni yele dan nera koni masika kuma yere adam ne na saw concert ko embe chokodi ko kisiri wa nga kisiri le kisiri awo kani il veut qui présenter en enfleur la tourni d'accord nto kan jara comédienne et artiste aussi mais patron comment bi lui présenter ne tɔgɔ Suleiman Touré mais ale yɛrɛ de ye patron Jordani da ɲɛfɔ ka ɲɛ patron Jordan non comme surnom Jordi bɛɛ b'a fɔ ma Jordi o ye surnom de ye quoi donc du coup comédie canal kɔnɔna la ale nana kɛ patron Jordani mun na ye patron in da kun a kan a ka patron de ye non a ka patron ye ne ye kɛ a ka patron ye donc patron Jordan ale de y'a da i la ale de y'a danna ko patron Jordan an bɛ taa ni kow ye dɔɔni Kani i ka Facebook ka i tɔgɔ ye Nika Gold comédienne i bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye o kan i ka page bon mun na i y'o tɔgɔ in ta Nika Gold bɛ na a mɛnna oui ne d'o da la ale da na parce que donc c'est comme ça quoi a tɛ taa nama dɔ da ne yɛrɛ la Nika Gold bɛ na a mɛnna depuis comédie daminɛ wagati ni Facebook ninnu sanfɛ a bɛ na Nika Gold n ka page bɛɛ yɛrɛ Nika Gold comédienne hali TikTok sanfɛ Nika Gold comédienne o de don oui ok i ne y'i baptisé k'a kɛ Tarawele bi ma s'aw ma fiyewu n ka jɔnw e ka jɔn ne ne nana ni aw ye ka tila tuguni ka kɛ aw ye ne tɛ taa i ka kisiri la fɛn comédie yɛrɛ jara e ye cogo di kan comédie kɔni ka di ne ye a mɛnna dɛ ne ka rêve yɛrɛ de tun depuis n tɛ se a fɔ cogo la n b'a fɔ ko ne bɛna kɛ filmiste de fo n kɔrɔkɛ bɛ yɛlɛma ko tɛ filmiste ye ne bɛ kɛ film tourner comédienne de ne bɛ mɔgɔ layɛlɛ ne bɛ k'o de o tun bɛ yɛlɛ bon n tun bɛ taa comédien baw n mana mɔgɔ min ka comédie n'o jara ye n bɛ t'u fɛ yen bon n continue n'o ye mais comme n y'a ye o tɛ ka taa ɲɛ comme ça n yɛrɛ n ka page dayɛlɛ o ye TikTok sanfɛ ka kɛ n ka comédie ye k'a lajɛ si ça va quoi donc n y'a ye a bɛ ka diya mɔgɔw ye trop yɛrɛ n ye fan sɔrɔ donc continue na n fana ye page dayɛlɛ YouTube kan ka dayɛlɛ Facebook kan i ko k'i ye artiste fana i bɛ dɔnkili da non o parce que o fana ka di n ye quoi o ka di ye mais comédie fana ka di n ye ka tɛmɛ o kan quoi maintenant i ni patron Jordan ye ɲɔgɔn dɔn cogo di bon patron Jordan ye ne den de an bɛɛ bɛ so kelen kɔnɔ ne kɔrɔkɛ den de don e kɔrɔkɛ den de don e tun b'a fɔ ko patron Jordan ne kɔrɔkɛ den de don comme bɛɛ y'a dayɛlɛ mɔgɔw b'u ka fɛnw kɛ ne ko n k'i sɔn ne ka n ta yɛlɛma ko n ma kɛ fɔlɔ k'o essayer k'o kɛ quoi o kɛra quoi parce que baarakɛdenya kumani ninnu de ka di ne yɛrɛ ka caya parce que n bɛ segu fɛnɛ donc n'ale fɛnɛ yɛrɛ de b'a fɔ n tɛ bɔ caméra la dɛ awɔ i tɛ bɔ caméra la sa n t'i ɲɔgɔn comédien ye dɛ n tɛ bɔ caméra la donc n b'a fɔ n k'i sigi kɛrɛfɛ i b'i kumakan dɔrɔn bila an continue na ten f'a jara caméra jara ye sisan a bɛ kɛ cogo di a y'i diyagoya k'i bila la mais ni fana tɛnɛmuso ye min fɔ o don dɛ o fɛnɛ ye tiɲɛ ye patron Jordani ni patron ke donc e y'a ka baarakɛla ye ale y'i ka patron ye donc a ye a ka réalité inversée quoi voilà n y'a ye n bɛ fɛ an ka taa ni comédie a ka dɔ dɔɔni f'an ye wa aujourd'hui la n tɛ fɛ ka kuma kosɛbɛ aw de bɛna kuma bɛɛ kɛ wa yan'aw bɛ taa bi yan'aw bɛ bɔ plateau kan a bɛ tɔgɔ d'an yɛrɛ kan awɔ ne farala groupe kan bi ok problème foyi t'a ok patron Jordan kan mun bɛ yen n sin filen tɛ de bɛ n bi filen tɛ kan jumɛn
ko Valentine ta to nyoshina ge madam nyoshina elen baron de benasrala ke un kon ma ko Valentine be mbi ko o kalo mana sudro ko kalo nkle tananna ko bebe credit jay mbama bebe mdi ko clean na ko wonja ti patron jada ma credit ne mawo ne ma kadori muso ma kad ne na ta kadori ne ma fi kana muso juguni to ko fanya na le kenya ne buga ngakiri ma kono ay tiga kiri ma kono ngi soro na la ko kiri donc oui le 14 février faut tu quoi wow mais kan ame fera do joyi degen na ou bien ya école le kewa pour moi école kon ke c'est un don et me saka faté wa bena ere de quoi voilà so me ga école ke ni conservatoire concours ke à 2 reprises mais ma soro ouais Allah ka noya sanwere Allah ka noya yara amina patron Jordan donc le destin c'est kan ne ka destin c'est ou bien tu vois dit me fera do muni la comédie njarayi bon de afin mena intaro comédie mais être acteur au fin kadne mais je ne me voyais pas dans la comédie comme aller faire nana ni essayer de à l'état jara mo we donc on a continué sur ces bases ça fait le buzz donc on continue à faire oui ah waouh Kani je te reviens toujours quoi la star Kan Jara Nika Gold yere ma ani fo Nika Gold pourquoi ce surnom là même parce que gold c'est or quoi oh wow kan sanni il m'a fait moi néodi aya réseaux sociaux quand Facebook quand principalement ko le grand roi 12 oui ay téléphone dima ouais effectivement donc be ko yere nga est-ce que c'est tiens mais yere ba ambulu ko rien tiens de bon je retourne nere fe TikTok la tori ne balla do ka vidéo la avec ake marichi la joie mo ko ba fene do donc no est-ce que on le no patron Jordan mananga ka ko no ko ninun te soro wi ko be manamana kan la no ko ne kon ba ici bon ne a essayé même pas 30 minutes ne va la gura 12 ka fe on be ka ba ka snap ka ka fe on ka donc son sera dans terme so dan wole ko résultat bora no ko mu résultat comme ne vidéo ga ku passer no vidéo me ko iPhone 12 no iPhone 12 ngo on était dans sur une photo ni ke pour ta ki to ko du malade ay vidéo ta ga cinema bon yende wuli nera mu wuli jona fo wula da fe ne singen muri parce que ne tuma dala donc je fais la fe ko ata kamne taram na era ma nyoy man mo a téléphone ni raten ari anga présenter fana nga ndega da iPhone 12 ga Janine photo tala na nebe get top de ne patron Jordan afana ura 12 ya da mano afana ba bla ama ni abari an matrisi ma ne ta te concours ne fana na ndege nebe ke Kani Jara junior ay na ngata na ka 15 gola do ne tara 15 gola patron ni re shengeli bana mais ni kante bene patron ko ma de to ko na faraga la bogo de ne dum fana be karate la de ma o video ya indo karate la patron Jordan depuis aye ni comédie d'amener faut que c'est bima aye galia de mon sera là galia bon c'est la folie aye galia dama ni sera là oui publicité contrat nous parce que des fois do ba contact ami fa publicité donc on va privé fort on va faire ben faire quand au moment où relika be chi ou te tout ouais ou ta fort à tes bords ou tes fins fort va faudra me faire ben fin bec en bas on peut discuter ni vidéo kelen no vidéo flyer ben no mo wala contrat là akuma bébé mais un chaman gagne don gagne mais la plupart des temps il va falloir mo connaître na ore do quoi genre ka odala sum duron ko la expliquer alors que mais ça va war sur la fin na kadi be bon ça va war mandi sinon ne kon tay par simple plaisir kadne ran ni ma war so Allah quoi ne ka continuer ka kedron mo ka ken fe dron c'est tout sinon ne ma plus voilà la ni son dia c'est donc c'est plus qu'un art voilà ok tigre kan na foni kuina ora 12 kado concours wara kere nere bina postuler de iPhone 12 ko inta nyere fon nyere kan tege da kan d'accord afanu o ma foko mo minu yen ngal ko yela tiendo wa tiente tiendo de iPhone ni tiendo de tan fla ya di bara do de tan fla tan fla di kani ya damne ni iPhone din be ya avantage fait comme yere ko c'est plus qu'un art pour toi c'est un plaisir même de faire rire tes fans
ni bella lajɛlen kɔnɔna na sisan parce que TikTok bɛɛ b'a dɔn Facebook fɛnw kan dɔw bi apprécier dɔw ti apprécier est-ce que vous recevez des menaces bon ça quand même am se ka fɔ alhamdulilayi an b'u ye ka mɔgɔw nɛni mais mɔgɔ si t'an ma deli ka s'an ma quoi franchement mɔgɔ kelen de tun y'a daminɛ o tun ta kɛra parce que ne bɛ to ka wura dɔ ka vidéo min kɛ ko quand on te reconnaît plus tu deviens trop publicitaire et tout bon là n tagara o la faamuya ne y'a tigɛ ale tɛ se ka faamuya n y'a bloqué bana c'est tout donc minnu tɛ se ka la faamuya dɔrɔn tu les jettes voilà c'est bon comme ça ni ka mɔgɔ bɛ continuer n'an ka vie quoi awɔ minnu b'a faamu quoi minnu b'a faamu bon o mɔgɔ kelen dɔrɔn de kɔni ye o message ci sinon bon a message bɛɛ c'est mɔgɔ tɔw nɛni message la sinon o fana y'a baara in gɛlɛma bɛɛ bɛ yɛlɛ u b'a fɔ merci dɔw fana bi i taquiner voilà patron Jordan bi kɔni an bɛ bi bɛɛ kɛ a capella dɛ ka to ka humour kɛ dɔrɔn bi baro kɛnɛ in kan bi baro bi ja dɛ comment est-ce que vous choisissez vos thèmes a bɛ thème ninnu bɔ cogo bien inspiration bɛ na cogo di franchement ça vient naturellement même en mangeant ala i sigilen i bɛ dumuni na o fɛn dɔ bɛ kɛ i bɛ dɔrɔn tagama la o fɛn dɔ bɛ kɛ dɔrɔn an bɛ se k'o ta dɔrɔn ka a fɛn kɛ ten k'a kɛ tuma dɔ la yɛrɛ an bɛ vidéo téléphone jɔ k'a sɔrɔ vidéo tɛ yen même hier quand on vidéo kɛla kunun an bɛ fɛ ka bɔ arabe kɔnɔna la an tun bɛ ka yiri ɲini cours d'idée même à peine 5 minutes dɔrɔn fɛnw jiginna an kunna et puis là on a fait plus de 6 vidéos k'a sɔrɔ an ma taa école la foyi comme ça c'est puis j'ai beaucoup de scénarios aussi même film voilà scénario en plus c'est une excellente scénariste aussi ni hakili jiginna min na an bɛ taa sɛbɛn ni hakili jiginna min na i bɛ taa sɛbɛn vraiment c'est vous êtes deux jeunes à beaucoup encourager merci donc aw yɛrɛ ka école y'a yɛrɛ ka bibliothèque dɔrɔn a bɛ miiri fɛn dɔ la dɔrɔn ouais an ka micro yɛrɛ bila n b'a fɔ an ka taa dɔ kɛ ne ye patron ye voilà je vais kan est-ce que i ka kɛnɛ bi patron ka selikɛ fini de b'e la maa min f'i kana a tɔgɔ fɔ n ye bilen de ale ni ne bɛ tɛ cɛ kelen ne kunna mun y'aw kɛ cɛ kelen kunna ne bɛ n ka cɛlasigi de la dɛ n'a ka fini ye n da y'a ta ye kan jɔn ye furu ya a fana ka taa n ka finiw don kɛ n'a y'a ja patron yɛrɛ tulo bɛ nin na a kulo b'a la kɛ n'a man ja ye a t'a ka minɛnw ta ka to ka dugu la i bɛ baara bila bi ne tɛ se ka baara bila koyi parce que patron Jordan jarabira ne la ka ban et puis ne ye n ka Madubile wele ka ban Madubile y'a kɛ patron Jordan kɔnɔ ka ban o yɔrɔnin ye tiɲɛ ni kan taara est-ce que ne yɛrɛ tɛ tugu a kɔ madame i yɛrɛ tɛ ko dɔ ɲɛɲini Madubile ne yɛrɛ ka sedubilen bɛ yen nɔ bi ta in kɔni a bɛ ɲɛnabɔ cogoya dɔ la e bɛ taa aw ka so i bɛ taa aw ka dugu la bi i tɛ si yan ne kɔni tɛ taa i bɛ taa kan n'an ka taa a ye wuli a ka taa a ye taa ɲɔgɔn fɛ mais ne ka sedubilen fana mana a tɛgɛ sigi e kan nin kan e bɛ taa so tagatɔgɔ tɛ ne la bilen maa yɛrɛ ko ne ka to yan kan ok diɲɛ yɛrɛ ye nin de tulo ni yɛlɛ kan aw bɛ baara min na ani patron Jordan Touré ala k'aw bolo mɛn a ka baara la parce que c'est quelque chose Mali mako bɛ nin de la sisan n'a sɔrɔ est-ce que mɔgɔ wɛrɛw b'aw bolo n'a bɛ minnu encadrer ou bien groupe ka mɔgɔ dɔw fara aw kan ou bien a bɛ baara kɛ en duo seulement mɔgɔ dɔw kɔni bɛ yen pour le moment an bɛ baara kɛ en duo mais an bɛ ka essayer ka comédie wɛrɛw labɛn walasa ka se ka compte YouTube ni fɛnw et puis là c'est dans les projets à venir ka mɔgɔw yɛrɛ fara an kan yɛrɛ donc n bɛ fɛ a ka dɔ dɔ ka projet kumabaw la k'o ɲɛfɔ an ye plateau in na kan kuma b'i bolo vraiment ne yɛrɛ kɔni ye ne bɛ répétition groupe dɔ la n ye mɔgɔ damadɔni choisi n'olu ka to ka sketch kɛ ka sketch parce que hali n'i ko k'i bɛ concert ninnu organiser sisan j'ai même pensé ka fɛn dɔ kɛ showcase dɔ organiser dɔrɔn ka faniw ye dɔrɔn denmisɛnnin parce que n ko ka denmisɛnnin an ka so yɛrɛ bɛ fa denmisɛnninw na trop k'a kɛ u ye dɔrɔn hali parking ninnu kɔnɔna la comme ça an bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na n bɛ k'o groupe mais maliyɛn filɛ nin courage tɛ mɔgɔw fana la quoi u tɛ na joona fo i ka fɛn avancer le u tɛ na joona sinon n bɛ ka mɔgɔ dɔw ɲini yɛrɛ de u ka na an ka to ka sketch kɛ ɲɔgɔn fɛ courage bɛ ne la ne bɛ taa école la toujours quoi mais wagati min ne b'o libéré sɔrɔ ne b'u wele dɔw b'a fɔ n bɛ nin na n bɛ ci la n bɛ tan o yɛrɛ kɛlen ka n décourager dɔɔni sinon scénario baden de bɛ bolo mais n b'a kɛ 5 personnes 4 personnes ninnu ye u sɔrɔ man di bon aw fila tɛ se ka a bɛɛ kɛ quoi il faut que a ka caya dɔɔni maintenant o gɛlɛya mɔgɔ wɛrɛw sisan mɔgɔ minnu bɛ sɔrɔ k'a kɛ a b'olu fidéliser ya ouais
o de kɔni b'an kɔnɔ O de kɔni yɛrɛ b'an sinon ne bɛ video kɛ ni comédien dɔw ye Van Ban Mati Van ne n'u Ban. bɛ video kɛ Awɔ. tout Donc patron Jordan ale non ale tɛ taa olu video ninnu. ale tɛ olu la. Ayi ne bɛ taa n ka Patron ma se olu ye. E ka fura sera a la. E ka fura sera a la. Mais n'i ko ko dɔnkilida fana ka di ye. I bɛ fɛ ka i bɛ scénario tu es scénariste aussi. Scénariste, oui. Une jeune fille pétrie de talent. Oui. Quand on l'a mis son âge là, tu as beaucoup de projets comme ça à cet âge là. Oui. Quand sera mormi formé tout ça ya tu l'as appris comment même comme ça. Comme ça wala. Depuis tout petit ne bɛ mɔgɔ la à l'école la an ka maître lycée yɛrɛ la an ka monsieur dɔ yɛrɛ ngolo k'ale tun b'a dɔn ko ne bɛ kɛ nin. École la ni maître yɛrɛ tun bɛ hali cours la kuma dɔ la n'a fɛn ne ne bɛ wuli ka mɔgɔ layɛlɛ mɔgɔw bɛ yɛlɛ classe kɔnɔ fɔ kan ala ka masaya to an ka kalan kɛ fo monsieur b'a fɔ kan ka taa i sigi kɛnɛma dɛ ni mɔgɔ tila ne bɛ leçon récité la kuma dɔ monsieur tun bɛ yɛlɛ ne bɛ ka n ka leçon récité a bɛ yɛlɛ a yɛrɛ ma Jésus b'a yɛlɛ ka sɔrɔ ma dabɔ a kama ka sɔrɔ ma dabɔ a kama donc ça veut dire que aw ka famille na est-ce que comédien bɛ yen nɔ ou bien artiste an ka famille comédien hali tile fɔ deli ka bɛ hali dɔnkilidala tɛ yen et puis aw bɛ se tantɔ an fila dɔrɔn mɔgɔ a daminɛra n'anw de n tɔntɔn yɛrɛ tun tɛ sɔn a y'a diyara n ye ne k'a diyara n ye ko n ka taa baara ɲɛnama kɛ n ko nin de baara ka di ne ye n ko nin ye n bila ka taa ekɔli la ne tɛ taa kalan kɛ dɛ donc i ko k'i tɛ n ko n tɛ yɛrɛ de mais n bɛ université kɔni na vraiment n bɛ EBSEP la faculté des sciences administratives et politiques mais voilà. Félicitations. Merci. Donc comédie in tɛ ka foyi bɔ n ka kalan kɔnɔ n bɛ ka taa n ka kalan kɛ i bɛ ka t'i ka kalan kɛ Ouais. normalement Kani Jara la star des stars Nika Gold patron Jordan on tɛ fɛ in bila parce que bi tɛ comédie de c'est pas trop parler là ça donne d'agrès d'après les Ivoiriens oh en comédie c'est ça ok an ka taa patron Jordan dɔ fɔ an ka taa ka patron muso kan dɛ ayi patron yɛrɛ muso an ka na kuntan cɛ na kelen kɛ ayi an ka taa an ka taa kuntan kelen kɛ patron Jordan kan mun bɛ yen mun ala den kunkolo bɛ ka tiɲɛ ne bolo n kɛra silamɛ de n ye silamɛ de mais n kɛra wajurukɛla de sisan kan nin kɛra mun ye wajurukɛla kan nin ye parantiya kɛ k'o bila ka arafu kɛ k'o bila Awɔ. ka jeliya essayer Awɔ. san kan nin wajulu kan n i na bɛ don mun ta maaw wajuli la barisa ke patron Jordan baaro ninnu ne bɛ k'ulu wele ko k'ulu wele ne t'olu sɔrɔ nin ko in yɛrɛ ne n ka kinsiri organiser maa si ma taa e yɛrɛ y'a ye ne ka kinsiri kɛyɔrɔ maa ma taa ɔ kan i tɛ se de o ni n tɛ se n y'o bila n bɛna kɛ wajurukɛla de n bɛna n ka baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan aw kana to ka mana ko n'aw na kun y'aw ka patron ye aw ka patron minɛ ka ɲɛ aw ka weleli k'aw ka dugu la k'aw wanbaw kɔnɔ de kan nin diya i kɛra filomani de ye tan an kɛra o de ye dɛ wa n bɛ nasi dilan dɛ n bɛ se o la dɛ awɔ n m'a y'o dilan tɔgɔ fɔ n ye n bɛn'o fana n bɛna dɔw feereli la kan kan awɔ nin video kura nin ma bila fɔlɔ yɛrɛ donc ni chance donc ni b'a ne bolo nin ma bila fɔlɔ yɛrɛ e y'a bila sisan bɛɛ donc ni e bɛ nin kɛ tan baarakɛden ninnu genre ko i ye dɔ kɛ Segu a t'u fɛn olu yɛrɛ de bɛ taa an fɛ yen ko ne bɛ k'ulu ka video kɛ ko ka d'olu ye dɛ awɔ baarakɛla baden de bɛ taa an fɛ yen an fɛ yen yɛrɛ n ka baarakɛlaw de ka di c'est facile quoi ka kan ye ka kan na sɔrɔ c'est i bɛ taa dɔrɔn an b'an sigi an bɛ baro kɛ an ka baarakɛlaw yɛrɛ olu yɛrɛ tɛ ne wele tuguni hali ne ko n ko ka ɲamakan ta ka di a k'an bɛɛ de kelen k'an bɛɛ nakun ye kelen aw bɛɛ nakun ye kelen awɔ o tara e sara ye joli 500 sara tɛ ne yɛrɛ la Jordan an b'a sara joli kan yɛrɛ est-ce que kan ma wari bɛ ban sa kan comme ko artiste fana ka di est-ce que ye single dɔ kɛ ou bien foyi ayi parce que o kun ka di n ye mais comédie fana ka di n ye ka tɛmɛ o kan donc n y'o bila kɛrɛfɛ voilà n bɛ continue n ka comédie ni ka se ka n ka scénario sɛbɛn c'est bon o bɛ n fa quoi scénario min sɛbɛn se ka kun tigɛ an ya scénario n bɛ se ka kun tigɛ o ye bon n ye dɔ kɛ o bɛ sisan musomaninw de kan musomaninw ni cɛkɔrɔbaw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mais b'u baw ka jeunes na ka tugu cɛkɔrɔbaw ka wari kama quoi n y'o de kɔni sɛbɛn laban na denni a bɛ na ta cɛkɔrɔba bɛ na kɔnɔ da la o b'a sɔrɔ cɛnin fana a y'i ban o la wari ko min kama o ye contrat sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ cɛkɔrɔba b'i ban a den na a n'a muso n'a ka famille kama k'a ka n'a ka famille briser quoi denni bɛ to kelen na elle va essayer de se suicider mais laban na cɛnin bɛ na o b'a sauver o de kɔni bɛ n bolo fɔlɔ scénario de bɛ n bolo donc i bɛ ka dɛmɛbaga de ɲini n bɛ ka dɛmɛbaga kɔni ɲini dɛ n ye dɛmɛbaga sɔrɔ n b'a tourner o ka 12 bɛ yen awɔ a bɛ na concours wɛrɛ kɛ nin ko in na o tɛ awɔ donc walasa ka se ka kan dɛmɛ a k'a ka projet réaliser a n'a ka patron Jordan
c'était des bonnes choses ou non? Ok. Il y a un projet au fond. Projet, voilà, au Téida. Projet, voilà, bon. En ce moment, quand projet, voilà, faut être un brola, il y a la vidéo du monde qui est drôle. Quand on t'aime, quoi, oui, comme avec quoi. Corona, ko nyere kundo sinon on a essayé ka one man show d'organiser. Rorota comme elle a si bien dit, mais comme pour la première fois, on va décider qu'elle est totalement gratuit. Tu viens, tu pas, il va assister. Pour que mon gars voilà. Oui, puis voilà, c'est toi la coudonwa pour la première fois. Oui, mais avec tout ça, comme maman délégué fait à Kewa, non, dans nos frères, voilà. Pour un début, donc t'as fait, on va essayer de voir la bonne quoi. Ah, ok. Ça, c'est une bonne idée. Alors qu'à organiser. Alors qu'au don irana. Amina est ravie. Patroni est ravie au don. Et aïe patroni. Il m'a patroni. Ikeroi. Oh. J'aimerais mes vidéos que. Il y a un iPhone. Des photos avec iPhone na follow. À 12 lama. Ah ouais, là. Nanti la mettre la photo ta iPhone ina. D'accord. Be tega ti dawo kale. Nera tega daru kan biu jarani chukema. Ha. Ifere na soro. Ike pe patron Jordan ba sayi. Ah bana. Mais iPhone 12 sanga di na ma sa ne sam fola. Ha? Ne te ura 12. Ay mana tan fla. Tan fla yere ale rep tla nan plato kan ko koro fa. Ah OK. Akana sare. Ah bena. Donc moi nous fait les comédiens patron Jordan ni Kan avait me faire avec conseil du maire dit la jeunesse d'aujourd'hui comment on est jeune ben dem seni avec conseil du maire moun la au et clonge bla qu'elle fait ka sebesin ta ka barata à ce jeune âge parce que au flanc to amta temi chou manako amta boîte du maire amta garansi shisha obimi mun la au sona ko o flab ko o fenu no bebla ko nyeshi barama pourquoi me fa ko dado la ko nyefa parce que tout d'abord bara de bilaba i korba era i kera dem seni kera mo korba bara de bilaba no kon me fo nyere no no wi beg ni be mi fe o ko tan sebe parce que mo korba fo chatri boy mana ko de me mana mo ko fana sega chatri bo tant que sur le télé tu sais que chatri bo la jamais de la vie mana te sega chatri bo ne era chatri de figa chatri fe jariye quoi ika aken sebe quoi botila ta kan mo tete me mo ta fite ta botila beta mais ake ibe saka me quoi saka 5 mois 6 mois ke me ni koro kera wen anniversaire lo be terim so ibe timunu be sigi mais chaque nuit de kata botila kata ke haju werete ela akon makene kon yere ka bare shisha mina sisa musomanu yere surtout on yere ambolo ni ma shisha minga video yere ke no ni ma dlo yere mi ite ma vie yere ke quoi no kona makene ka koy vraiment ne rebe terim so bade ne bu conseil ala fa fo ne muso gorbane ko ne ka ngam so gorbane so mu ko ko dem senage wala fone nena ni la beto ka fone kuma kele kani ali le ka tanya ngata ya o ba so ne be seben na ni ne tele son tala sege ne be ka ngase na lolo sebe hein effectivement ali kile kan fe ni ne te barala dron ni ay ne tunna dugona la dron ne be ka ngase na lolo sebe o so me ka répéter c'est la répétition donc pour toi seul le travail paye Papa Jordan oui a photo comme na sigite mo ko chison et ala be mo ko deme mo ko mi yere deme franchement ne rafena be mun fo jeunesse barala ngolonté mo ko la ngolone be non fait bi ku na yere donc il va essayer à développer franchement il faut entreprendre parce qu'il m'a fait essayer tu ne peux pas échouer dans ça il faut essayer d'abord na ku foron yere quand yere na succès sur tanto à cet âge là on te dans la franchement par là on te dans là parce que dame ne toi ya que juste par plaisir pas to be TikTok ke dora ngake o de kun le de mais aya be ka ko be ka ke sebe ça non donc aya essayer ka nga bara yere fene ça non donc fin fait kadiye quoi sebe ka la ibe tono sora la wow ama comme gens yo be ka fait kadawe ibe sebe do c'est le chemin le plus court plus loin be sebe be non on dit oser lutter c'est oser vaincre. La lutte continue quoi. La lutte continue. Et pourtant, en Ménique, mais à tes fouilles, tu as une étude là. À tes fouilles, tu as là. Mais en classe, à tes harcelés moi, là, actuellement, ni ne classique, on a quelle fla. Parce que derrière, je suis un peu timide quoi. Donc, on a dit, quand il y a un masumaya, on est habillé tanto. Et ça, on a dit, on a dit, on a dit, tu vois un peu.
Donc du coup, tu es tout le temps taquiné. Oui. Mais kulonkɛ de don quoi. Kulonkɛ de don, Voilà. awɔ. Ni a y'a faamuya o sira kan, c'est très bien. Oui. Aw kana dimi toujours. Non, limité. An bɛ fɛ sisan comme an bɛ ka se émission kuncɛyɔrɔ la, aw nana ka wele jaabi o diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ. J'ai eu l'honneur aujourd'hui de rencontrer Kani Jara, Nika Gold, avec patron Jordan. Bɛɛ t'o honneur sɔrɔ dɛ. Et puis toucher iPhone 12 là. Ça me plaît dɛ. Donc a bɛ a ka folikan di walasa k'a sɔrɔ ka an bɛ a clôturer ni hɛ. An bila yan dɛ sisan. An kɔni an bɛ patron Jordan an ka taa fɛ. Bon moi. Il veut folikan min di comme émission kuncɛyɔrɔ ce que tu as à dire. Voilà. Min bɛ ne fɛ kuma kelen de don. Bɛɛ ka sɛbɛ kɛ. Kulonkɛ tɛ sɛbɛ sa, n y'a fɔ cogo min, kulonkɛ kun wagati bɛ yen nɔ, sɛbɛ wagati bɛ yen nɔ. J'incite la jeunesse vraiment à entreprendre. Min ka di ye i k'a kɛ a ta ni sɛbɛ ye, franchement a bɛ réaliser parce que n'i yɛrɛ dar'a la k'a b'i sɛbɛ ma, Ala b'i dɛmɛ a sira kan. Ça c'est vrai. Kadi. Ne kɔni daminɛ yɛrɛ la fana ne b'aw de fo k'aw barikada parce que aw yɛrɛ ka yɔrɔ filɛ nin fɔlɔ aw bɛ fɛnw ye quoi artiste denmisɛnninw ye bɛɛ tɛ an wele fɔlɔ u b'a fɔ ko an garanw bɛ yen an m'olu wele a y'an wele ça fait plaisir vraiment o diyara n ye trop yɛrɛ ani an sisan musomaninw n'a cɛmaninw an ka ɲɛsin baara ma an ka sisan min wagati tɛ tɛmɛ ninnu si wagati sija jurujan bɛ da kɔnɔ fan o wagati tɛ tɛmɛ dɛ a ye baara kɛ o de da ka d'an bɛɛ la pour que Mali bɛ taa ɲɛ. An bɛɛ ka baara kɛ o de da ka d'an bɛɛ la. Baarakɛla. E tɛ baarakɛla, e tɛ ne ka baarakɛla ye. Ne y'i ka baarakɛla kɛ madame. Mais ne y'i ka baarakɛla ne sigili cɛ kunna an bɛɛ kɛra kelen. E jagoya e ka ne cɛ ta Ne yan. bɛ ka tulu de ta o. I ka tulu min bɛ alimara sanfɛ kɛ ne b'o awɔ kɛ. Kana don n ka so kɔnɔ tuguni. N bɛ don. Patron. Ah. A ye tɛmɛ n'a ka ko ye. Patron Zidane. Ouais. Ne bɛna taa an ka fɛn kɛyɔrɔ la ko soirée. A ka mun kɛ yɔrɔ? Soirée. Kan soirée. Awɔ kɛ. Kan e bɛ fɛ ka ne faga de wa? Patron Zidane ne ko n ko n ka taa alimara sanfɛ la n ka ɔrɔbuni dɔ bɛ yen kɛ a n'a ka talon i b'o ta ka na jaabi n'o don. Kan mun na? K'a N ka taa an ka soirée kɛyɔrɔ la an ye 40 fara ɲɔgɔn kan bi ne ni n ka Aminata ninnu. Kan. Fini min b'i la min ka fini de don ka taa madame fana ta ka fara a kan. An ko min yɛrɛ de ko ne k'a dɔn min ko ne ka pantalon den fila ko n'o ko a bɛ fini den fila di ne ma n'o ko bi dɔrɔn a ye fini den fila di ne ma ne fɛ mago bɛ alimari in sanfɛla dɛ ne yɛrɛ de ɲɛ ye talon in ye ta ka na jan jɔlɛ teliya. Kan ne tɛ se k'a kɛ. Ni ma taa ta ne yɛrɛ bɛ taa ta kɛ madame tɛ se ka fɔ a taara arayon kɛyɔrɔ la ka ban. Madame tɛ kulonkɛ dɔn n bɛ mun f'i ye o ye. Ale taara arayon kɛyɔrɔ la ne bɛ taa ta sisan. E ka taa ta. Vraiment an nana ka wele jaabi o diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ. A ye continuer ni baara in vraiment ça fait plaisir. An nana ka wele jaabi o diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Aw ye denmisɛnnin ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'aw bolo mɛn a ka baara la. N'i ye baara kɛ seul le travail paye. N'i ye baara min kɛ i b'o de tɔnɔ sɔrɔ. N'i fana y'i si kɛ daga sunɔgɔ la k'i ye denmisɛnnin ye ko papa ni mama ta bɛ yen. N'olu taara don min. I bɛ sɔn ka sɛgɛn dɛ. A tiɲɛ yɛrɛ la. Ayiwa Kani ka famille ni patron Jordan ka famille an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ Kani ni Jordan ye Ala k'u bolo mɛn u ka baara la u ka se ka dɛmɛbaga ka se ka sɔrɔ min bɛ se k'u dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ u ka baara in sira kan a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.